jamana dɔ la a sigilen bɛ ko sɛnɛkɛfɛn dɔ bɛ o jamana in na ko jamana mɔgɔw ko mɔgɔ kana o sɛnɛkɛfɛn sɛnɛ dugumɔgɔw ko mɔgɔ kana ale bɛ dugu dɔ la a sigilen bɛ sɛnɛkɛfɛn dɔ bɛ dugumɔgɔw ko mɔgɔ kana o sɛnɛ mais ko ale ye sɛnɛkɛfɛn in sɛnɛ a ka du kɔnɔ o n'a ta bɛ u nana ko a kana sɛnɛ ko jinna ko de sɛtana ko de b'o sɛnɛkɛfɛn nɔfɛ k'u ye amani dɔ da ale kan ko n'a ma amani sara u b'a gɛn ka bɔ u ka dugu kɔnɔ ko ni ale ye amani sara fɛn b'a la min dilolen bɛ dugu ko de la an t'o jaabi dɔɔnikɛba minnu bɔ dugu la ani mɔgɔ minnu bɛ sariya minnu bɛ yen n'olu k'o ɲɛnabɔ ye fɛn o fɛn dilolen bɛ jama ko ni dugu ko de la e ɲɛ e de t'a mɛn ko min bɛ dugu la an t'o dɔn an tɛ se k'o jaabi bon ko ni mɔgɔ minnu n'u bɛ suko kɛ suko ladege mɔgɔw la n'u b'a filime k'a yira mɔgɔw la su kɔtɔ k'a filime o bɛ cogo di hali su filimeli ye haramu de o tɛ bɛn silamɛya sariya la mɔgɔ fɔlɔ minnu tɛmɛna kurun mufaddala u bɛ su ko dɔ ka tɛmɛ an kan u y'a kɛ ni foto ni filimeli de ye wa su ko bɛ kala kitabu de kɔnɔ k'a yira mɔgɔw la mais nin filimeli min filɛ kana su ko fana la ka su filime ou bien ka foto ko aw bɛ mɔgɔw ladege su ko la o ye haramu de o tɛ bɛn silamɛya sariya la a ye mɔgɔw lafaamu su kɔli la deresiw kɔnɔ kutubaw kɔnɔ ɲininkali jaabiw la kitabuw kɔnɔ salafu salihu ye su ko lakala mɔgɔw la k'a kɛ a ɲa cogo ɲuman na ka tɛmɛ aw minnu bɛ mɔgɔw lakala bi dɔ la ma ka tɛmɛ aw kan donc o ye haramu de silamɛya sariya la i ka hari su foto ka bi dɔ bɔ bon ko hadisa min bɛna ko ni muso sara i tin kɔnɔ yari janna de muso bɛɛ de y'o a kan bɛ silama musow de ma silama muso o yɛrɛ ciden ku ye seedu su de muso min bɛ sa tin kɔnɔ ye seedu su ye mais seedu suya mun do ala yɛrɛ de bɛ baraji dɔ d'i ma yawmal qiyamah don ani seedu su min sara fil ma'araka awa kɛlɛ kɛnɛ ka o tɛ kɛlɛ ɲɛ mais a kan bɛ silama musow de ma bon ko ni mɔgɔ min ni sujudu tɛ duwawu mun nana kuranna kɔnɔ a bɛ daga i k'u kalawa ni mɔgɔ min b'an ka ɲininkali jaabiw ɲininka ni hakili ye i bɛ nin bɛ dɔw kɔnɔ o don ko ciden ko n balila n ka kuranna kala kunbɛnmina la sujudu tɔn ko mais ni kuranna kala ŋaniya ye n y'o fɔ ka fara kan ni kuranna kala ŋaniya ye ni o fɔra kaba i hakili kan k'i sɔn donc i kunbɛnminatɔ n'i ye kuranna aya dɔ kala ni duwawu de ye e m'a kala ni kuranna kala ŋaniya ye baasi t'i kan i sujudutɔ n'i ye kuranna aya dɔ kala ni duwawu ŋaniya de ye e m'a kala ni kuranna kala ŋaniya baasi t'i kan misali la rabbana atina fi dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ni sujudutɔ ye nin kala ni duwawu ŋaniya de ye e m'a kala ni kuranna kala ŋaniya baasi t'i kan bon ko ciden ko subhanahu bihamdi adala khari uridana sujinata rasumidara kalimati ko kausa duwawu bɛɛ mais ko n'i y'a fɔ o bɛ wasa duwawu tɔ la a tɛ wasa nin ye de k'a ka fasamanta dɔ de f'u ye a bɛ komi n'a ko seydul istighfar a ko ewa yafa delu ɲɛma allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana la ahadika wa alika mastata'tu أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بجنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت تشيدين كو على يا فدلي بنيما ينinde mais est ce que nin koro yere kana astaghfirullah fo donc mo kan nin ko suku famu ni tiden yo fasamanta do fo ko do la korote ko obi wasa kabo tawla
bon ko ewa tulu do bora sisa ni mogo min ni e ka kun ni a jelen do kata ite foi kun sugu camanche ale sita la pew so ni ko ngati ni telo nta do bamanan kana ha telu ni ikun ye telu ye ko tulu do bora sisa ni ya muala be kun sigi bolo be chogodi na ya asoro telu mbi la ibe yoro ma be mogo bi nyugula ube be kima komi lebu e ka tulu do muala akashi ka bo bashiti ka ola uba ko ninde ma ijalatul aib ni hada madde ni lebu do be dan chogo waibu do be lebu do be ka fendo ke min bo lebu wuli ka boila bo bashito la silamiya sarala uba delila ke banisalanka sabami do tunye telu tigiye do tunye finyetoye do tunye bagitoye ala ye malikal chuma ko la jarabi ako telu tiguma ebe mu juman fe ako kunsigi nyuma aya kun salo doro kunsigi nyuma borala donc o yede lebu min bala ka wuli bashi tola salu ngana yona salu ndango dobe ko selo ni na plana sala araka mi son kala mala emma kabaru da ana su anan lo do salu ndango dobe ko la le abana bon koni mogo mi du'a al istiftah salli damina du'a ni ebe nafila de la est-ce que arakan fula ibe du'a al istiftah info salli damina du'a info wa salli daile du'a info wa doni ka baw doko ewa komin mi sala ni sungalo nafila de do depuis arakan fula nu yu fo ko ayo wasake har arakan to ni ma fo do fana fo salamu ko fe arakan fula afo nunu fula la ne ya kelen ke basitika bon komi nye ewa muso silamiya sariya ya haramu meshi ka do kunna me yere muso kunsigi ko osori kunna obe chogodi mesi haramu yara munna parce que ni kunsigi de bolendo kunsigi wore ka asori ka kunsigi la ode haramu ye lana lahu alwashila wal mutawashila donc min be kunsigi be do min kunna min be na do kunna be dangalelo atebe akera kunsigi wore yo mogo wore ka kunsigi de o akera yere ka kunsigi tigelen ko fe ko ibe kunsigi wore iba tuwalaw atebe kunsigi de ka tugu kunsigi la ha o min kan kunto law ko iyere kunsigi dama ko digi min kan kunto law ni ki kunsigi digi ni yo haramu ya muso kun kunsigi mugo de beto ha bo manyin kalin fo kanyewo ko de kwa yere ka kunsigi ka tugu ka kunsigi la bo ni ko de nkake kundigi lai ibo de fo wala est-ce que yen Californie chokola yala be daga nkake kundigilai wa mana nyere bin ka sokono nkake kundigilai ka ni musomina nkaka kundigaye kundigilan kake kundigilai bashi tola me ikana kundigin sugu minunya haramu e kan wuludeke mogola ne kundigi sugu munun dagara kuke mogola benu segere bashi toka koni mogo nana ana janaja salila me ya soro almamini jama wiye janaja sali damina enyen kabaru fula temena mana kabaru min ni fatiha be kala ibe kabaru ko fe be salli ci den ka kabaru ko kabaru fula temena ni nana ci sai ba ke tugodi donc fana nana ika kabaru folo ibe fatiha de kala ibe ka kabaru fula na kabaru folo fili o ko fe be salli ci den ka ibe ka kabaru fula na iba fili bon ni almamini jama ye salamu bilinye na ya soro eye mogoye I donendo bonyani karamani donendo joyoro tigide donendo mogo bolo ko sisa yesu to akoro
akaka kabaru to dafa ibika kabaru to dafa ibika kabaru to dafa komi ni kelembe salli ibika kabaru ke chogo ibika kabaru to dafa ni ma su to ikoroye mugoye donente o sugula suma to ikoro ni almami salamu bila drobe suta donc ibika kabaru nunu ibu tugu nyogono hari dube do surmande fo allahumma aghfir lahu allahu akbar allahumma aghfir lahu allahu akbar ibika kabaru to ko chogola ni ma se do fo chogo yere maso allahu akbar ibe salamu bila dengan dan jangan punya semua dalam kan aku dulu enggak semua sama bo jadi itu nampak bo ko ale ba fatura ko ale ba fe ka janaja ke sunna ka ale korkewu ulu ta fe janaja ka ke sunna ka le be mun ke fattaqullah mastata'tum la yukallifu Allah nafsan illa wusaha ala ko israila ya kase ko da mayira ala ten nin karba ki bila fe na se ko te minna ayira i koro wula ulu ka koro kibariya be wulu de bolo ayira wula i kelenu keleni hakili nyumani majigi an ka kenin cogola an ka kenin cogola ne ba fa ka kenin cogola alhamdulillah ye konnan ja ku yu bila sira nu yu ka kuma me ye ke cogo min fa ba ke o cogola nu mu ka kuma me yi she ko ke bon ko ka baara kɛ kafiri ye bitigi bawro na ɲɔgɔn e b'a ka bitigi feere a bi sara o bɛ cogo di olu n'a ɲɔgɔn baasi t'o la ali ye kɔlɔ bɔ kafiri ye ji bɔ kɔlɔ kɔnɔ kafiri ye ko jurufule bɔtɔ tamaro kɛlɛ a y'o kɛ kafiri ye ka baara kɛ kafiri bolo sugu nka ka yɔrɔ de jɔ ou bien n bɛ bitigi de kɔnɔ bin sara Cheikh Salih Fawzani ɲininka ko baasi tɛ nin baara sugu la silama k'o kɛ kafiri bolo mais min ye k'a ka ma komi baara kɛ de a ka so kɔnɔ k'a ka dilanw fɛn sa ye k'a ka yɔrɔ jɔ sa ye k'a ka yɔrɔ fura ye k'a ka fini kɔ ye a ko o ye silama ka yɛrɛ dɔgɔya kafiri de ye o de tɛ bɛn parce que e de ka bon kafiri e de bɛ kafiri kan e de ka ɲi ka tɛmɛ kafiri kan bon silama kana yɛrɛ dɔgɔya kafiri ye ka se o dɔgɛrɛ ma fo e de bɛ kɛ baara kɛ de a ka so kɔnɔ ka ji soli kana d'a ma k'a ka dumuni tobi ka n'u d'a ma k'a ka yɔrɔ jɔ sa ye ou bien ka digi ka ye ka yɔrɔ fura ye o de tɛ bɛn o ye silama ka yɛrɛ dɔgɔya kafiri ye o baara kɛ den sugu tɛ bɛn silama k'o kɛ kafiri ye mais min ɲɛ dɛ e bɛ yɔrɔ dɔ de dila ye ou bien i b'a ka bitigi de kɔnɔ a bɛ sara baasi t'o la bon k'a fɔ ne ye sunnamɔgɔ de mais ninnu ye maliki u bɛ cogo di maliki kan ye sunnamɔgɔ de maliki ka laban minnu nana olu de ye bidaw don diina kɔnɔ mais malika ma jaabi maliki ye min a'immati ahli sunna wal jamaa ala faham salafu salih sunnamɔgɔw ka karamɔgɔbaw ni ka ɲɛmaw salafu ka faamu ka u ka ɲɛma dɔ de ye malikiya ɲɛma naani an ka ɲɛma dɔ de ye maliki sunna ka ani salafiya taabolo kan maliki yɛrɛ ka kalandenw n'a ka majahabi mɔgɔ fɔlɔ bɛɛ bɛ sunna de kan ala fahamu salafu salih a ye irisala ka muqaddima lajɛ kɛ a bɛ sunna ala fahamu salafu salih sunna mɔgɔw de don mais maliki mɔgɔ laban minnu nana olu de b'u danbe ka taa maliki ma fiqhiya mais u ka aqida tɛ maliki majahabi kan olu tɛ compter ko maliki majahabi mɔgɔ ala sharia i tɛ maliki ka majahabi kan kaburu batola i tɛ maliki ka majahabi kan n bɛ nin tariqa de la maliki ka majahabi tɔ ye donc i b'a fɔ ahli sunna wal jamaa min ye bidiya mɔgɔ ye dɔrɔn ninnu bɛ min kan o ye bidiya de ninnu bɛ taabolo min kan o ye bidiya de sinon kana fɔ ne ye sunna mɔgɔ ne ye maliki kan kan donc maliki an kanw tɛ sunna mɔgɔ ye wa maliki ka majahabi bɛ sunna de k'a la fahamu salafu salih min ye danbe ka taa maliki ka majahabi ni aqida wɛrɛ b'i bolo e de bɛ bidiya kan i tɛ maliki ka majahabi kan o yɔrɔ la ko min ye k'a fɔ misiri la ko n ka muso jiginna ko o ye bide o sahalen tɛ a sabatira ko ciden tuma min mariyatu al-qutubiyya ciden ka jɔ muso mariyatu a ye jiginna ni ibrahima ye ciden nana misiri la fajiri sɔgɔma wagati a ko muso jiginna ni denkɛ ye n y'a tɔgɔ da n fa ibrahima
ko ci da nyin fo musilla allajinatu da'ima li busil mawlifta inyin karanina ka den to ko fo misir la bo chogodi ko den to ko fo le yoro makere kere nay i den to ko wele yoro ya fo yoro bashi taka abed daga ka fo misir la nka muso jigina ni ninye bashi tola ulu ko minte sunna kono ne buno shemino ya fo fatawa la tariqi akum minye woro ko nonu ni bombo ko nonu ni tamaro tila ibnu shemino ay mala ko de bidiya mais minye dogo den to ko fo le misiri kono bashi tola o te bidiya bon ni ya to e wode kanyi bon ni nte faranfan shawre ken ni ne min ka wasara min be dala ka dala min te dala odo kwanye min fo ko ni mo min ni e bana bagatoro e ka e wasaga do faka kangani ala ki furake hari odo ay ta hari e wa minye e wa ala sheikhu ani sheikhu fawjan ani sheikhu salihu ala sheikhu ay tan nunun ka setu lamme nina ube sheikhu salih ala sheikhu aka kitabu tawhid tamuhidi ay ta Allah jennina akum minye e yere ka saga kantige ka saragati alaye ka sogo tila fantaw ni nyogon ci ako bashi tola me bana do de bina manan ka saga faga puru aga hera do sama kanay mo ba ka balo do nyoni ka bon ka fo de tibbe aye kitabu do fo kitabu do dilale bendin ka yere kitabu mumen dilale risala mumen dilale bendin ka nya tere sara sere risala minye ajamuhu li sababi lil maridi ube kitabun totin kunna kapkan tigeli ke bana kama shegu do to ke baga do ye kitabu yero do dilaninka chew salu fawjanu nyini kara mugo munum be saragatu bo nu ka jiya hammi yedu akoni mugo ye saragati bonye jiya hammi de idonna ayakun man kana yuridu al hayata duna wajinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubghasuna ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sanu wa batilu ma kanu ya'malun ako innamal a'malu binniyati akoni mugo ye saragatu ni feunke konka jianna fa dode e malla gara ko paraka iban na gara funga ni ala ako ibe donni aya kuno ala ko ni mugo minye ika ko ke jian masire anyi jian na faude kama ne ala bi kasara de ma jian kuno me foiti yalla gara hada maden kane ka ala ko ni bato ke ko ebe jian anterne jian ko nyine noye ako hada made bi ka bato kala shi ala de donc ola ibi ka jian hamina ko fo ka faraka le shirika ke ala ko de ika kantigelu ika bato ika saragatu abeke ala de kama ola ibi ala dele ika lagara hera ni ka jian hera ibu fula fara nyogonka ako ala yere yo fulo hijiro ala mafo minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya ayemu fo wama lahum fil akhirati min qalaq ako dubi hijiro la uluka do be ala hera duma jian kuno hare de ma jian kuno man lagara ko faraka ala ko ni yorote nunu yelara ako min man yaqul rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wala sarabe nunu de ulaika lahum an-nashib donc hada madenki ka ko ke ala de kama ibi ka jiya ko min nganya ka faraka ika faraka o kanyi bashi tola me hada madenka na to kuibe ka jokko beke jiya ko kama ne jiya hammi kama ni ka jiya hammi nyana bora fule ni ka jiya hammi ma nyana boy ma ke la gara kama innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa geleya be mugo min ka sirala nye o man yattaqillah yajallahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib geleya be mugo min kan be min fo sirala nye an ka jurubu de kartora banka koy geleya be hada maden kal bana be ka fitina be ka janya na makono ala ko qur'ana kono chogodi jahara li fasaru fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas ako ciali bange dugu ko kanane bajula hada madon ka bolola bara li yujighahum ba'da alladhi aminu la'allahum yarji'un ni geleya be ka miri tashi
ika fota wala ne ka keta wala ka sagi ko wama asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir ala kum masiba ya usura yere ka borola baraw de ne ala ya fara chamana yere la sira ala nye ikala ka fardaw nata chogola ikan nafilaw nata chogola ishe ko hake so fele la ka wuli ka ala deli ambe bila sira ni ninde ala bato chaya ni gele ya bika degum bika ala bato chaya inye shi alama iki biskundiro ala la iki biskunda ala ka ikala bato chaya o de be gele ya boyka koni mɔgɔ min e bɛ sali fana e ko sali fana bɛ lagasara sali fana wagati e bɛ sali fana wagati de la mais e bɛ don sali la wagati min i donna ni lagasara ka ŋaniya de ko o bɛ cogo di Ibn Usaymin ɲininkara nin na a ko faradul wagati yu'ayyin an-niyya ni hari ni e donna ni lagasara de an bɛ sali fana min na sali in bɛ kɛ o de ni ŋaniya jenta a tɛ fɛn tiɲɛ e bɛ sali fana wagati de la mais e don wagati hakili panna ka bɔ sali fana la ka taa lagasara ŋaniya de la sali fana wagati de bɛ jate i bolo an bɛ i bɛ wagati min na dɔrɔn o wagati ka farda jate b'o de kan hari ne ka ŋaniya panna u bɛ ɲinana ŋaniya wata k'o de bɛ jate futuru fana b'o cogo la e bɛ futuru la mais ni e y'a ŋaniya ni safo de ye i bɛ futuru min wagati la jate b'o de kan ko ne mo lagasara ni mɔgɔ min ɲinana sisan i bɛ lagasara sali la e ɲinana k'i pereni i kan bange n'u ko sabanan la i b'a gunda dɔrɔn baara t'i la kabula t'i la an y'o fɔ an ko sali min bɛ gunda ko gunda sunna de don sali min bɛ bange ko bange sunna de don hari ni tugu yɛrɛ sali min bɛ gunda ka bange fɛn t'i ka sali la i ye sunna dɔ de to ye sali min fana bɛ bange i tugu ka gunda fɛn t'i ka sali la i ye sunna de to ye kabula t'i ka nuna baara t'i ka a sabatira fana ko cire ka tada tu ka hadisa dɔ bɛ yusmina ahayana le aya a ko wagatiw dɔw la k'olu to ciren kɔfɛ sali fana saliw bɛ aya mɛn a ma aya mɛn a la a b'a fɔ wala dɔnnikɛlaw ko gundo ni bangew yɔrɔ ye sunna de ni mɔgɔ min bɛ hari sali fana sali la e ɲɛna e perenari kalan ye n'u ko subahana la i da jigi i kan jigi baasi t'i kan lagasara dɔw i perenari ye baasi t'i kan donc ninnu ye sunnaw de ye kabula t'i la bala t'i la i ka sali ka kɛnɛ Mami? Ko mɔgɔ ye sɛtanɛ baara kɛ mɔgɔ min a ko a y'a k'i la de ko mɔgɔ ye sɛtanɛ baara k'i la ko n'a ye wari d'e ma a bɛ dage k'a minɛ e y'a dɔn cogo da a ye sɛtanɛ baara k'i la fɔlɔ mɔgɔ kana ko sugu tuhuma kɛ mɔgɔ ka tɛ fo dankaniya de ka sɔrɔ i bolo ko ale ye sɛtanɛ baara k'i la ko n'a ye sɛtanɛ baara k'i la a wari minali n'a wari minɛ ni wari in tɛ haramu o bɛ sagi ka taa yɛrɛ de ma a ye sɛtanɛ baara min k'i ye a ye kojugu min k'i la ni e yɛrɛ yafara a ma i yafara a ma pewu o la k'a ka wari minɛ baasi t'a la mais ni e bɛ o ko fana e min ye nin baara kɛ ne la n ma ko t'i ka wari la o bɛ sagi ka taa yɛrɛ de ma n'o de fɔ a dɔɔnin de filɛ nin ye n'i y'a dɔn i yafara a ma a wari min tɛ haramu ya milali dagari ye n'a y'a sɔrɔ a dimi bɛ dusukun kɔnɔ e ma yafa ma i ye ko min kɛ la a y'i tɔɔrɔ i ko e ye ko min kɛ ne la ne ma ko tɛ ka wari la o bɛ sagi ka taa yɛrɛ de ma diyagoya tɛ mɔgɔ ka sɔn ni minali ye o ko ni e ma walaha sali araka naani e nana juma dɔn awa juma fana awa foli arakan fɔlɔ e bɛ se k'o fara ɲɔgɔn kan n'a y'a sɔrɔ sali fana wagati ma se tile ma jɛngɛ ka sankaba camancɛ bila i bɛ walaha araka naani sali dɔrɔn i bɛ wasa misiri foli la
fashion wati da ka fanda sai do ne ko do do mo sai yana ikla la mana tubi mo farda mun ta ne ka wala itu wa mun bla ni fara mun tubi bon konni mo min balu ngalen ko fe etumbe fashigu bara law tuntilelente ibe fardaw do salli ite fardaw do salli mais ina na tubi ka bo ola farda munun temena sagiri bi kala ite saga uluka doni ke baw ko ikanna fila salli ikatubi katalama kanna fila salli chaya dro mais farda munun temeni boloni chogola usara litika ha man ko sallah na ke habbe sallah na ga na raga no mo wanga na rijuma nga ane ana ko ikana ne ada wa ube ana sidi ma mo mo wati na sallah wati na ke kana ne arakan rawati bu go sallah na ga na do bo juma ko tan anga na rijuma misire gelanga na ga wa tan lawi kare no ga ana sidi ma wati bo ko ewa arakan nani mimbe salli fananye ni juma do ni nana ibu salli juma me nyewa da ube be juma wakati do o salli te juma nyew o wara kannani min be salli fana o salli fana tare juma fana damana nafila te juma bolo juma nyefe damana nafila te juma bolo ni hakke min kade de ibo salli ci den ko ni mo min nana juma do ina na jorna alay hakke min sabe alay hakke min noye iya salli sani alimami kana iyi dade kutuba wakati kataw juma fo juma wira labi ka junu misawi yafa sunnatul khabuliya wote juma bodo arakan nani nganye salli fana de mi salli fana salli domire arakan nani be sallani mi arakan nani te juma nye sunnatul khabuliya wote juma bodo ni yere sera ka hakemi salli de dro sani almami kana subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik